Ce jour, 26 juillet 2023, nous, forces de défense et de sécurité, réunis au sein du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, CNSP, avons décidé de mettre fin au régime que vous connaissez. Ni laseli de kɔfɛ arabadon su Nigerkaw ye faamuyali sɔrɔ ko Mohamed Bazoum ka fanga dafiri la pewu k'a sɔrɔ ni don kelen tilegan fɛ Bazoum fɛlamaw tun ye u fara ɲɔgɔn kan jamana faamasoba kɛrɛfɛ ko k'u ka ɲɛma labila. Jamanaden bɛɛ bɛ Bazoum kɔ bi wa sɔrdasiw yɛrɛ bi Bazoum kɔ bi ne de y'a fɔ ɲɛnɛ wa n b'a fɔ ɲɛnɛ Bazoum bɛna bila ala ti mɛn jamanadenw de ye Bazoum sigi fanga la wa jamanadenw dɔrɔn de bɛ se ka Bazoum lawuli. C'est le peuple qui l'a amené là où il est et seul le peuple peut décider sur son sort. Kunu alamisa jamanadenw bɔra ka cari fan bɛɛ k'u ka nisɔndiya yira ani u ka dɛmɛ sɔrdasi kuraw yɔrɔ minnu ye fanga dafiri. Ajaratu ko ale nana kɛnɛ in kan walasa ka dɛmɛ don sɔrdasiw ma kamasɔrɔ ale ka denbaya maa caman de fatura kɛlɛkɛyɔrɔw la a dusu kasilen don k'o bɛɛ ye fanga in de nɔ ye. An denw sara ne yɛrɛ dɔgɔkɛ fila de fatura kɛlɛkɛyɔrɔ la wa n den fana fagara ala masa ala nin cɛ ale min ye kunu yira an na kunu ne ma se ka sunɔgɔ fo ka taa dugu jɛ sabula n tun bɛ kɔnɔli na fɛn in bɛna ban wagati min. K'a ta tilaberi ni jatigɛwalelaw ka binganiwalew ka ca o yɔrɔ in de la kosɛbɛ fo kana se ɲaami ma jama bɔra nafɔ kɔnɔkulu Mahamadu Jingare ko jatigɛwalelaw bi tɔɔrɔya min da fantanw kan togodaw la k'o man kan ka kɛ. Anw ta tɛ se ka ɲɛfɔ jatigɛwalelaw de bɛ na an ka dugumisɛnninw na ka an ka maakɔrɔw minɛ k'u da k'u kantigɛ u bɛ dugutigiw minɛ k'u da k'u kantigɛ n'a fɔ sagaw n'a fɔra ko anw ka jamana ye a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta nin y'a san 60 ye e ke bi na hali bi o tɛ ka se ka maaw lakana se tɛ maaw ye kɔrɔlen hali an tɛ ji ɲuman sɔrɔ an ka duguw la ka a min n'a fɔra ko bɛɛ kɔfɛ ko jatigɛwalelaw kana fana kana u ka dugumisɛnninw la ka o maa kelen ninnu ta k'u kantigɛ k'an ka sɔn o ma k'o lajɛ ko démocratie o ye démocratie sugu jumɛn ye. De la démocratie. Quelle est cette démocratie? Mustafa ye sifin ye ale ko walasa Niger kura ka se ka sigi sen kan ko fo nominaliw de ka kɛ fɔlɔ. C'est vraiment la joie. Bi kɔni anw nisɔndiyalen don san 17 kɔnɔli dɔ kɛra nin ye yɛlɛmaw de donnen kow la bi kɔni an na kuma kiriko kuma kan a wagati sera ɲanginiw ka kɛ mɔgɔ mɔgɔ ni a ye dɔrɔmɛ kelen soɲɛ a kan ka nani a wari ye Nigérienw mako bɛ o dɔrɔn de la bi an ti dɔ kɛra foyi nɔfɛ an tɛna sɔn ko sɔrdasiw ka fanga dafiri ka tila ka an to nin maalankolon ninnu bolo. Ni jamana kɔnɔden dɔw nisɔndiyalen don ni fanga dafiriko la kokan jamanaw ani dɛmɛbagaw bɛɛ ye a kɔn laseliw la Faransi, Ameriki, Russie, Europe tɔnba diɲɛ tɔnba Nations Unies olu bɛɛ ye fanga dafiri in kɔn nin welewelekan kelen dira farafina jɛkulubaw fana fɛ n'a fɔ Union africaine ani CEDEAO jɛkulu ɲɛmaa kura ni o ye Nigeria jamanatigi ye Ahmed Tinubu tun ye kabini arabadon Patrice Talon Benin jamana ɲɛmaa bila kana kuma sɔrdasi murutilenw fɛ nka fo sisan Talon ma fɛn fɔ fɔlɔ a ka naliko la Niamey Benin jamana ɲɛmaa kɛrɛfɛmaw ko Niger sɔrdasi ɲɛmaw ye laseli min kɛ jabaraniso la n'u y'a yira k'u ti fɛ kokan jamana ka i sendo nin ko in na ani dancɛw datuguni fo ka taga se dɔgɛrɛw ma ko o ko ninnu de ye Patrice Talon senasumaya k'a bi ɲɔgɔn yew ni jateminɛw la fɔlɔ yanni a kana ɲamekaw fɛ yen Niger kokanko minisiri Masaudu tun y'a fɔ jabarani dɔ sanfɛ kunungo ko ale dalen don a la nin ko in ma ban sabula ko sɔrdasi minnu bi kɛlɛ kɛ duguma n'u b'i wele armée de terre olu sema ye kow la o de kɔfɛ walasa ka nɔgɔ bɔ o la sɔrdasiw ka o bolofara ye laseli sɛbɛn bila min kalanna colonel major Amadou Abdraman fɛ. À l'issue d'une réunion tenue le 26 juillet 2023 ɲɔgɔn ye dɔ kɔfɛ min kɛra juillet kalo tile 26 an farala tɔw kan kun fila de kama fɔlɔ sabula jamana ɲɛma ani a ka denbaya u kan ka lakana o kɔfɛ ka kɛlɛ bali sɔrdasiw yɛrɛdamaw ni ɲɔgɔn cɛ o min bɛ se ka kɛ sababu ye ka maa caman faga nin kana lakanabaliya sigi jamana kɔnɔ kun filanan min y'a to ni an sɔnna o ye ka bɛn to sɔrdasiw yɛrɛdamaw ni ɲɔgɔn cɛ o de kama an sɔnna ka tugu jalatigi tɔw bɛɛ lajɛlen kɔ. ont décidé de souscrire à la déclaration des forces de défense et de sécurité. Ni wagati in na kow ma basigi fɔlɔ kunun dɔrɔn jamakulu dɔw y'u kunsin Mohamed Bazoum ka parti PNDS tariya o soba ma o parti min bɛ fanga la nin ye a sanji 13 ye o wagati y'a sɔrɔ tɔndenw caman tun bɛ yen nɔ sifinw ye maa ninnu ka bolimafɛnw caman lakari ni ka tasuma don u la parti yɛrɛ soba u y'o fana jeni o sen fɛ sonyɛni caman kɛra
yala CNSP cɛdenw na fɛrɛ juman sɔrɔ walasa ka kow basigi ana o dɔn wagati nataw la. Mahamoud Kaba Jakite, VOA Bambara Niamey, Niger.